Auzubillahi mina sitani rajimi. An bɛ Ala fo ka wale ɲuman dɔn ka aw yɛrɛ fo. An y'aw wele k'aw ka n'an ka émission mandi kɛnɛ kan. Fɛn min ma mɔgɔ min natɔ sɔrɔ o kana mɔgɔ si tatɔ sɔrɔ. San 2026 kɔnɔna na an ye ci bila an ka sifinnaka dɔw ma. Jaspo Vision, BKS Production ani Sirifila TV ka bolo di ɲɔgɔn ma. An ye ci bila sifinnaka min ma. Ne na aw an ka jɛ k'a ka ja lajɛ ɲɔgɔn. Jaspo Vision tungarange ukunga jɛmu ka maaba bisimilale an ka maliden don Sedu Male min sigiyɔrɔ bɛn bɛ Faransi jamana mu. Ne na aw an ka jɛ ka tɛgɛrɛba fɔ Sedu Male kunna. Sedu Male i bisimila an ka plateau kɔnɔna na. Sedu, assalamu alaikum. Alaikum salam. An yi wele i nana an ka wele jaabi. A diyara an ye kojugu. Ɲinan san 2026 invité fɔlɔ kɛra e de ye. An yi wele vraiment i nana an ka wele jaabi. A diyara an ye. I bisimila. Merci beaucoup. Okay. Merci pour l'invitation. Awɔ. A ka wele diyara an ye. Awɔ. N bɛ bɛɛ fo. Ayiwa ne tɛ se kuma la ka ɲɛ donc ne donna min gasi la k'o tigi ka yafa ma. Bɛɛ yafari ma. Sedu Male yɛrɛ ye jɔn ye ka bɔ min? Sedu Male anw bɛ bɔ Bamako. An ka duba bɛ Segu. Donc ne lamɔna Camara la, Segu Camara la. Donc ne somɔgɔw bɛ bɔ yen nɔ. Sinon ne fa so bɛ Dar es Salaam. Bamako. Sedu, an y'i ka portrait ye sisan. E ye nin kalanba bɛ kɛ k'a daminɛ Bamako ka na kalan laban Faransi yan nɔ. Ne bɛ fɛ k'a dɔn mun na e ye Faransi choisi ka na kalan tɔ laban yan. K'a fɔ ko n ye Faransi choisi o tɛ Faransi imposera anw na. Parce que ne ba kun bɛ Faransi déjà. Donc c'était plus facile. Et puis opportunité bɛ yen, chance dira n ma. An b'a fɔ ko an ye chance sɔrɔ ka na Faransi. Donc o de y'a kɛ an sera. Sedu, o diyara n ye. Mɔgɔ dɔ bɛ sansi sɔrɔ ka na Faransi ka na kalan kɛ ka ni i bamuso sɔrɔ yan nɔ. Mais i tɛ kalan ta ba la. E ye kalan ta ba la ka ni diplôme ba ninnu sɔrɔ. A diyara i ye de wa ou bien musokɔrɔba de ye pression da i kan i yɛrɛ ka kalan kɛ ka kalan ta ba la? Non, pression ko tɛ. I b'a dɔn anw lamɔna fɛn dɔ la o ye valeur du travail. Très bien. Donc anw somɔgɔw depuis an fitinin fɛn bɛɛ kun ye mérite ye. I bɛ cadeau fɛ i bɛ na ni moyen ye. Donc anw lamɔna ten tɔ de. Dɔɔni dɔɔni. Donc kalan dɔ wɛrɛ kun tɛ yen ni kalan tɛ. An y'a daminɛ ten fo ka na se niveau min na. A bɛ an selen Faransi fɛnɛ anw bɛ se k'a kɛ cogo wɛrɛ la. Parce que an kɔrɔbayara. Mais mɔgɔw b'an kɔfɛ minnu bɛ encadrer toujours ni denmisɛnnin ye i bɛ se ka dévier. I bɛ taa kɛrɛfɛ i bɛ fɛn kɛ i bɛ kulonkɛ kɛ. Tiɲɛ don. Mais an ka chance kɛra min ye c'est-à-dire que mɔgɔw kun b'an kɔ minnu b'an cadrer k'a fɔ tu dévies. Et puis an bɛ siran. Awɔ. Parce que an b'a dɔn n'an déviera u bɛ na u b'an régler. O ye tiɲɛ. Donc o de kɛra anw lamɔcogo ye. Du coup kalan kun tɛ choix ye. C'était pas un choix, c'était obligatoire. Mais daminɛ n'o de ye n'o banna tuma min na n'an bɛ fɛn wɛrɛ min kɛ an b'o kɛ. Awɔ. O diyara an ye kojugu Sedu. Mɔgɔ min kun b'i kɔfɛ o wagati la k'i encadrer ne bɛ fɛ k'a dɔn o kun ye jɔn de ye? Ne somɔgɔw ne ye chance sɔrɔ. Alhamdulilayi. Mais ne bɛnkɛ Lasine Camara a n'a muso Masɔkɔna. Olu de ye ne lamɔ depuis ne bɛ tile 40. Ne hakili bɛ histoire la ne fɔra n ye. Donc k'an don école la depuis jardin histoire la Bamako fo lycée technique la k'an accompagner fo ka n'an se Faransi. Wa hali n selen Faransi u continuera k'an accompagner tuguni. Donc an tɛ se ka bɔ o cadre kɔnɔ. N ka foli b'u ye. Ala k'a ɲɛ m'u la halisa. Sedu, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen bɛɛ b'a dɔn Mali kalan
ani Faransi kalan tɛ kelen ye. I ye kalan minnu kɛ yan nɔ, i ye gɛlɛya sɔrɔ kalan ninnu kɔnɔna na wa? An bɛ bɔ Mali la, an bɛ baki sɔrɔ. Mhm. An kun bɛ école min na Castor. Mhm. An bɛ se k'a fɔ ko chance kun b'an bolo. Parce que an ye fɛn caman kalan Castor la, tubabu kalan kun don. Et puis an taara lycée technique la, an donna Mali situation, Mali kalan gɛlɛya kɔnɔ k'a kɛ ka ɲɛ. Parce que n'i m'a kɛ, i tɛ tɛmɛ. O ye tiɲɛ. Donc ça c'était, donc on formera dans le dur. Donc an selen Faransi yan nɔ, université ni école d'ingénieur ni fɛnw na. Gɛlɛya damadɔni sɔrɔla parce que an ka français tɛ kelen ye. An ka tubabukan fɔcogo tɛ kelen ye. Mot dɔw bɛ yen, u b'a f'i ye i t'a faamuya. Mais gɛlɛya bɛ kɔnɔ, sababu bɛ yen. Tiɲɛ don. Opportunités bɛ yen. Donc ne bɛ se k'a fɔ ne ye chance sɔrɔ ka bɛn professeur dɔw ma. Minnu b'a fɔ Seydou, j'ai vu que tu as des difficultés après les cours, on travaille sur ça. Donc dɔɔni kelen tɛ fila tɛ. Donc k'an dɛmɛ ten tɔ fo ka na an bila a bɛɛ ɲɛfɛ. Donc o gɛlɛya ninnu n bɛ se k'a fɔ o effacera cogo dɔ la. Awɔ. Donc a kɛra opportunités ye. Parce que munna Seydou n'i ɲininka o la wali i ye gɛlɛya sɔrɔ, Faransi fana mɛtiriw ka tugu denmisɛnninw na k'i kɔlɔsi, o bɛ dépend mɔgɔ yɛrɛ lamɔcogo la. N'u y'a ye kalan ka di ninkun ye, u bɛ gɛrɛ la, u b'i dɛmɛ. An b'i yɛrɛ fo i ka lamɔko ɲuman na ani masaw lamɛnli la, an b'i yɛrɛ fo la. Seydou, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ, e tilalen kɔ kalan ninnu bɛɛ la, munna e y'a choisi ka to yan nɔ, i ma segin ka taa ba Maliba kɔnɔna na ka taga baara kɛ? Ka a choisi ka to yan nɔ, o tɛ. Ko bɛɛ ye opportunité de ye. Tiɲɛ don. Sinon ne bɛ bɔ Bamako don min na, k'a fɔ ko n bɛ na Faransi, ne kun nana de n bɛna ka kalan kɛ, ni n tilala n bɛ taa so, n bɛ taa baara kɛ so. Donc an bɛ o de kɔnɔ toujours. Ne b'a jate hali bi n bɛ baara la cogo o cogo, ne ye kalanden de ye. Kosɛbɛ. Donc n bɛ ka kalan min kɛ bi, c'est pour que sini n taara so n ka se k'a nafa sɔrɔ so. Tiɲɛ don. Voilà. Seydou, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, baara yɔrɔ in na, est-ce que i bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ baara yɔrɔ in na parce que e ye farikolo n'u togo, e bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ, i ye kalanba min sɔrɔ min b'i kunkolo la, i tɔɲɔgɔnw tɔw ye farajɛw, e ye farafin ye, gɛlɛya t'i kan baarayɔrɔ la? Hali ni gɛlɛya bɛ baarakɛyɔrɔ la, an t'olu jate. Tiɲɛ don. Parce que an labɛnna o kama. Donc gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo, ne ka baara ye min ye, ka baara nɔgɔya mɔgɔw bolo. Donc n'i ye gɛlɛya kɛ cogo o cogo, an ye min kalan ka kow facilité. Donc an b'an bila bɛɛ place la. Ne bɛ na Faransi tuma min na, ne bɛ école la, université la, an ye baara daminɛ duguma de. Ni n ko duguma, bi an b'a daminɛ tuma min na, ni n bɔra école la, salon de couture dɔ kun bɛ yen ko FAF, filɛ nin ye Paris cɛmancɛ la. An kun bɛ taa ménage kɛ, ne kun bɛ taa ménage kɛ yen nɔ. Donc ka taa ka salon nettoyer, k'u ka ɲamanw cɛ, ka poubelle labɔ, ka n'a bila. O expérience n'a ɲɔgɔnna, an y'an t'o la ka pizzeria kɛ. Donc i bɛ bɔ école la, i bɛ taa moto ta, i bɛ taa pizza livrer, k'i t'o la ka pizza dilan daminɛ. Donc k'i t'o la ka baara daminɛ stage kɛyɔrɔ ni fɛnw na. Donc difficulté mana kɛ cogo o cogo, ne bɛ n bila mɔgɔw tɔw place la. C'est-à-dire que n passera u ka niveau fɛ pour que k'u hakilina faamuya, ka n'an yɛrɛ bila u sanfɛ. Donc n'i ye ko nɔgɔya mɔgɔw bolo, a ka ca Ala fɛ, a bɛ nɔgɔya i yɛrɛ bolo. Donc fɛn min ye farikolo couleur difficulté ye, ne tɛ se k'a fɔ ko ne confrontera o la. Alhamdulilayi. I m'a ye. Parce que ne kun labɛnnen don, et puis an somɔgɔw y'an préparé o fɛnw na. Donc du coup an tɛ se k'a fɔ ko, n m'a fɔ a tɛ yen, a bɛ yen, a ye don o don, mais a tɛ ne minɛ. Seydou, ni ne y'a faamuya, e ka lamɔ n'an b'a fɔ o ma ko éducation de base,
o yɛrɛ de ɲana kojugu alhamdulilayi parce que ko caman be yen nɔ i lamɔna cogoya min na i be se ka ko nunu la tɛmɛ ten Oui. ne ko n ko i ye kalanba min kɛ faransi yan nɔ a be sedu kun na don n'a nataw la sedu ka to yan de wa ubiyɛn sedu ka taa baara kɛ mali la A bɛ n kunna don o don ka taa Mali la. N y'a fɔ cogo min na a daminɛ la. N ko an ye kalandenw de an bɛ baara kɛ yan togo o togo. An bɛ ka kalan de kɛ ka expérience ta pour que ka taa a nafa lase an ka jamana ma. Tiɲɛ don. Donc an sigilen don ka o wagati de kɔnɔ a bɛ se fɛnɛ. Donc e bɛ fɛ ka jamana mago mana se ma o k'i wele wa ubiyɛn i yɛrɛ bɛ fɛ ka taa jamana sɛgɛrɛ A mana kɛ togo o togo an y'a daminɛ ka ban. i y'a daminɛ Ka taa jamana sɛgɛrɛ dans le sens où an y'an ka entreprise créer très bien min ye ZN Solar. ZN Solar ZN Solar. Donc an bɛ batterie lithium de feere. batterie lithium Voilà. Donc batterie lithium an b'a feere Mali la. Batterie lithium caman bɛ Mali la. Mais an ta tɛ batterie dɔrɔn ye. An bɛ min feere o fɛnɛ ye an ye min kalan yan expérience ye ani qualité. Awɔ. Pourquoi an b'a fɔ ten? Donc n bɛ segin kɔfɛ san 3 ɲinan kɔ. Ne taara Mali la n ye pompe san. Ko n b'a don kɔlɔn kɔnɔ ka ji sama ka taa n ka barigon fa. An bɔra magasin na an sera so ka pompe brancher. Pompe ma marché. A ma marché. A ma marché. Ji sama pompe ma marché. A ma marché. N'i y'a san min bolo n y'a tigi wele. Wa n ko karisa ne ye pompe san sisan an y'a bɔ carton kɔnɔ k'a brancher. A tɛ ji sama. A ko ko pompe bɔra ale ka yɔrɔ la ka ban. K'o tɔ t'ale ka sira ye. K'ale ta banna a ko la. Ne ko n ko ko an bɛ yan an mana minɛn san 2 ni fɛn fɛn y'a sɔrɔ. Kosɛbɛ. A bɛ falen. Awɔ. Hali la i ye minɛn san. Heure 1 heure 2 ko banna. Awɔ. O kɔrɔ tɛ ka wari fili. Donc idée nana base y'o de ye. Ka service di mɔgɔw ma. Apporter un vrai service. Awɔ. C'est-à-dire que n'i ye minɛn san an fɛ an ka batterie an b'a garanti. An b'a qualité surveiller. An b'i accompagner du début jusqu'à la fin. Donc c'est ça le principe. C'est pas juste qu'à batterie feere. Ça rentre aussi dans une dynamique, avec d'autres dynamiques de là, pour faire évoluer le principe du marché. C'est-à-dire que on me garantit d'IMA, bien accompagné, avec installation que, et puis bébé satisfait. Warte flignamana. Ne bɛ fɛ k'a dɔn entreprise in kɔnɔna na e b'i se k'i to yan ka entreprise in gérer wa ou bien e ni jɔn bɛ ka entreprise in gérer ɲɔgɔn fɛ. Ne entreprise bɛ gérer depuis yan partenaires b'an bolo minnu bɛ fɛn dɔw bɛ yen technique partie olu assurer. Après ni entreprise dayɛlɛ Faransi k'a dayɛlɛ Mali la a dabɔ kun ye ka maliyɛnw la participer entreprise la. O ye tiɲɛ. Donc technicien b'an bolo Mali la ingénieur b'an bolo Mali la minnu bɛ taa installation kɛ ka devis kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ka minɛn sigi et puis ka continuité assurer. Ça c'est la première partie pour nous. Ka gɛlɛn. Donc o bɛ yen a dabɔ kun tɛ dɔrɔn ka a feere a ka kɛnw tɛ a dabɔ kun de ka participer mɔgɔw nafa et puis Mali ne y'a ye ne ka minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n collègues partenaires minnu bɛ Mali la ils sont très forts et des fois an bɛ don sujet technique kɔnɔ et minnu bɛ yan nɔ u yɛrɛ bɛ surprendre c'est-à-dire que farajɛ minnu bɛ yan quoi. Voilà. U b'a fɔ ko mais an ye nin dɔn cogo di an ye nin ye cogo di ne yɛrɛ t'a dɔw ye minnu bɛ Mali la ingénieur minnu bɛ yen olu de b'a ye u b'a fɔ. Donc an bɛ baara kɛ o de la mandiya la ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye et ka ɲɔgɔn accompagner. Bɛɛ n'i ka rôle don. Donc voilà. Merci. Sedu batterie lithium bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔna la wa wala a bɛ dafɛ dugu in bɛɛ lajɛlen na. Batterie lithium bɛ an bɛ min kɛ bi a bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ. Et an bɛ ka min développer
Oui, Katan Sigi Dafé Drou Fenela. Mi Burkina, Sénégal, et Côte d'Ivoire. Ça, c'est très bien. Sero ni mogo mago jora ou ka batterie la 500. Il va commander de wa ou bien ni tara sur place là, il va sortir. Batterie t'es sur place là qui va sur. Au des différencier. Ah. Parce que ni manière qui veut batterie sans. Fika donc installation mbikaso. Aywa. Mais ka batterie sans ko ni neben attaquer ngaso ka nafake. En toke. Aywa. Ibita nefo. Mo blakatika installation la je. Ame mo blakata la je. Et kablumbe installation ampoule ke ambe, frigo ke ambe, climatiseur ke ambe. Parce que ni manière be faire ça. Faut ka ki nafa. Tiens do. Donc à mes préconisations, ok. Et puis, Malina Kodo, budget Kobe, parce que la batterie d'Aragele. Tiens, mais, Géléan Kofé, on assure la qualité. C'est-à-dire que Tanga Segintala, mais en sans flève. Alhamdulillah. 0 SAV. D'accord. Moi aussi, man a déclaré à oui. Qu'il faut qu'on ait un problème avec la batterie là. Oui, alors. C'est une autre menakaboui. Ame sekin kofe doni. Yano ye kalamike ni bolobo o barala yano. Iye kuma do fo ika kuma temenena. Kito école dena la imi yere use aménagement. Iye livraison ke, iye pizzeria oke. Nebe feka do e olu ke munde la. Il va donc. Ne koyele mamsoma. Abi bumako. Ama fama mumakoroba. Nesane. Anga foli be mamakoroba bi kosobe. En fitinin koube. Alors faut on va t'aller brancher la France à tado. Voilà sur le téléphone tiama, tableau d'amener comment. Descend. Amena on a téléphone chouena. On a téléphone carla, téléphone courafé. Anta sur trop do. Wallahi oui tiens Anta idée foi tana. Paramba kofe. Nejibe gamrom gauchi. Kosobe. Amemi gauchi. Anta do. Kosobe. Donc mon koroba quoi faut il est à France, il est à Menako. Tiens do. Ne va pas moi on fabe là. Desani. On me se gata Menako et quand on l'a dit, on gata Menako. Mais on t'a kalama. Wallahi on t'a kalama. On t'a kalama. Donc du coup, on sait quand elle a bonya au fond nana. Ka ko ketroué. Éducation à rebato, il bi bla ben niveau là. Tiens do. Donc nous on demain. Au de aké pour qu'on me sien. Et puis on te sait qu'on a quand sigi. Quand on somoro ye. Quand foko ulubeta barake. Quand on a école sera. Quand on te participer. Tiens do. Donc bara imposera on a doni. Dia ou écouter. On me sait qu'à fois mais école de han là on te barake. Tiens do. Pour école là on t'en sigi tel qu'on fait. Mais il faut nos faut valeur ou bien. Éducation valeur ou bien. Tiens do. Donc au lieu de tout nous. Mais au barada mena depuis en fitini. Tiens do. Faut qu'on en sait en balekouama. Kosobe. Donc du coup et agné au bara ou dame netento. Et puis ça nous a servi pour plus tard. Menu, so